Basketi sanfɛ cɛlu bunagun kan Mali la. Phase interleague n'o ye monté ɲɔgɔndanw ye ka na première division na minnu bɛ ɲinɛ san 2024 taw kofɔ olu daminɛna kabini kare tɛmɛnen septembre kalo tile 12 san 2024 na Buguninkaw fɛ yen. U bɛ kuncɛ ntɛnɛn nata septembre kalo tile 30 san 2024. Mali basketana musow ani cɛw bɔra Mali marabolo ani Bamakɔ ka taa u ni yɔrɔ ta ɲɔgɔndan ninnu na. Musow olu ka équipe ye 9 ye, cɛw équipe 8. Ni ɲɔgɔndan ninnu kuncɛra a bɛ dɔn club minnu yɛlɛla première division na. Ka fara o kan handball kunda ɲina championnat national san 2024 ta ko don. O ɲɔgɔndanw daminɛna tarata tɛmɛnen septembre kalo tile 24 san 2024 na stade du 26 mars handball tanyɔrɔ la. Mali marabolo handball tana musomanw ani cɛmanw ka fara Bamakɔ taw kan olu de bɛ ka u ni yɔrɔ ta ɲɔgɔndan ninnu na. Min ye musomanw ye olu ye équipe 6 ye, cɛmanw olu fana ye équipe 6 ye. Ɲɔgɔndan yɛrɛ bɛ kuncɛ sinikɛnɛ kare septembre kalo tile 29 san 2024 na. Ni ɲɔgɔndan in kuncɛra a bɛ dɔn club min ye jɔnjɔn ta cɛw fan fɛ ani club min ye jɔnjɔn ta musow fan fɛ. A jaabi mana kɛ min ye an n'o di an ka jɛmukan nata la. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ, Siaka Traoré kala seli don.